Karidon marisikalo tile 22 san 2026, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka ladɔnniya k'a fɔ armée ye opération ba dɔ sigi sen kan. I k'a dɔn k'a fɔ bi, kɛrɛnkɛrɛnma Kayi marabolo kɔnɔ, an bɛna nɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ. O waati kelen na, an b'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ, i k'a dɔn k'a fɔ an ka douane na, olu fana ye wulikajɔba dɔ sabati ka furakisɛ kasabiba dɔ fana minɛ bi bi in na. Ni Ala sɔnna, o kunnafoni, an bɛna olu di aw ma. Ninnu ye kunnafoni bakuruba, an bɛna minnu kunnafoni fila sɛnsɛn ka di aw ma ladira kɔnɔ. An b'a fɔ ko aw ka bisimila, k'a ka jɔ, k'a k'u partager kosɛbɛ. O hukumu kelen kɔnɔ, i k'a dɔn k'a fɔ opération min n'an b'a fɔ ma ko dugukolo ko, i k'a dɔn k'a fɔ Yɛlɛmani ale ni Sɛgɛla ni ɲɔgɔn cɛ, wulikajɔ kɔni sabatira yen nɔ. I k'a dɔn k'a fɔ o kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ armée kɔni, o ye maa 12, u ye olu libéré, min ye otage ye. O waati kelen na, i k'a dɔn k'a fɔ terroriste ka base fila, u ye o kɔni o détruit. O waati kelen na, i k'a dɔn k'a fɔ u ye minɛn quantité camanba, u y'o kɔni sɔrɔ k'o fara ɲɔgɔn kan, min bɛ tali kɛ munitions na, minnu kɔni récupéré la, an bɛ waati min na fɔ bi. O hukumu kelen kɔnɔ, min bɛ tali kɛ, i k'a dɔn k'a fɔ arajo tique prise i na, i k'a dɔn o den duuru bɔɲɔgɔnko, u y'o fana récupéré ka taa tali kɛ. I b'a dɔn k'a fɔ essence min bɛ t'i jɔ litiri 300 bɔɲɔgɔnko, u y'o fana, u y'o minɛ ni banbaanci wale tigilamaw bolo. O waati kelen na sa, u nana ka na mobili kɔfɔlen minnu minɛ, n'o bɛ tali kɛ mobili personnel la, o b'a ta wolonwula, i k'a dɔn k'a fɔ ka taga 12 bɔɲɔgɔnko, u nana ka na récupéré. O waati kelen na sa, i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ bisi kelen, n'o o bɛ tali kɛ SONEF ka compagnie bisi dɔ la, u nana ka na o fana minɛ. O waati kelen na, ani moto caman bɔɲɔgɔnko, u nana ka na min fana minɛ ni banbaanci jɛkulu tigilamaw bolo. O de hukumu kɔnɔ sa, u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na fɔ bi, n'i y'a ta ka jateminɛ, fɛn min bɛ tali kɛ wulikajɔba caman, o nana ka na sabati ko kɔrɔ. U y'a yira k'a fɔ ni fɛɛrɛ ni dabaliw kɛkun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye, jatigɛwale tigilamɔgɔw mana kɛ jamana fan o fan kɔnɔ, u ka se ka tɛgɛ kɛ u la cogo min na, fɛn b'a to ka se ka u bila, i k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ ka bolo kan. O de hukumu kɔnɔ, u y'a yira k'a fɔ k'u kalikan don min bɛ tali kɛ, i k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ bɛ se ka bɔ a sen na cogo min na, degun ni gɛlɛya min kan ka sɔrɔ jamana kɔnɔ, ka se k'o bɔ yen. Nka nin wulikajɔ, an b'a ladɔnniya k'a fɔ a daminɛna marisikalo tile 14 ka n'a bila marisikalo tile 21. U nana ka na nin baaraw de sigi sen kan, i k'a dɔn k'a fɔ Kayi marabolo kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛn ma Yelimani ani Sɛgɛla ni ɲɔgɔn cɛ, min wulikajɔ nana ka na sabati armée Mali fɛ. O waati kelen na, o y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ, i k'a dɔn Ambideli ale ni Diboli, u ye nin wulikajɔ sabati ni marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Fɛn b'a to ennemi fɛn o fɛn bɛ yen nɔ, i k'a dɔn k'a fɔ a n'u jɛɲɔgɔnw ni u baarakɛɲɔgɔnw, ka se k'u bɛɛ lajɛlen neutraliser. An bɛ don min na fɔ bi, an ye kunnafoni min sɔrɔ, o kunnafoni kelen kɔnɔ, i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ, i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka douane tigilamɔgɔw, olu nana ka na wulikajɔ dɔ sabati. O y'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛn ma Sigma ye nin kunnafoniw lase k'a yira k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ, sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 7 waatiw la, an ka douane kɔni wulikajɔ sabati kɛrɛnkɛrɛn ma Hɛrɛmakɔnɔkaw fɛ yen nɔ, k'a yira k'a fɔ k'u nana ka na tɛgɛ kɛ maa caman ba la Sikaso marabolo kɔnɔna na. O hukumu kɔnɔ, u nana ka na furakisɛ quantité ba, u nana ka na o minɛ u la, ani dɔrɔgu fɛn caman wɛrɛ faralen ɲɔgɔn kan, mun nana ka na minɛ ni maa kofɔlenw na. O de hukumu kɔnɔ, u y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ bi, n'i y'a ta ka jateminɛ, fɛɛrɛ mun tigɛra sen kan, u nana ka na yira, i k'a dɔn k'a fɔ Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ, dancɛbɔ min bɛ yen nɔ, o y'a yira k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ, furakisɛ min nana ka na minɛ, o bɛ taa ka t'i jɔ furakisɛ 8995 bɔɲɔgɔnko, a bɛ taa ka t'i jɔ la min nana o la furakisɛw kɔnɔna. O waati kelen na, o y'a yira k'a fɔ ani fana u kɛlen ka furakisɛ kuntan wɛrɛ fana kun b'u bolo, mun n'an b'a fɔ ma ko tramadol, ale ni fɛn min ye tapentadol. I k'a dɔn k'a fɔ olu dosiw bɛɛ bɛ yen nɔ, i k'a dɔn k'a fɔ 250 grammes. O y'a yira k'a fɔ k'u nana ka na o min fana minɛ o la, o fana kasabi bɛ ka t'i jɔ 1335 n'a nɔkanfɛn 100 bɔɲɔgɔnko, u nana ka na o fana minɛ o la comprimé kɔnɔna. An bɛ don min na fɔ bi, u ye min kɛ wulikajɔ ye ka ɲɛsin, i k'a dɔn k'a fɔ jamana ani jamanadenw ma, fɛn ma to ka se ka dankari wale kɛ an ka adamadenya yɛrɛ taabolo la cogo min na. Nin furakisɛ jugu ninnu feere kun o de ye. Mais i k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na, douane nana ka na o bɛɛ lajɛlen récupérer. O kunnafoni kelen kɔnɔ, i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ Benin jamana kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛn ma Benin ale ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ, dancɛbɔ min bɛ yen nɔ. I k'a dɔn k'a fɔ u ka armée ye wulikajɔ sabati ka se ka fɛn min bɛ tali kɛ ka jugu kɔni ka u badɛmɛ dɛsɛ yen kosɛbɛ an waati min na fɔ bi. Bawo ka d'a kan, n'i y'a jateminɛ, u ka base min bɛ Cotonou kɔnɔna na, o hukumu kelen kɔnɔ, u ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ ka yira k'a fɔ u ka baara jugu minnu n'u bɛ k'o sigi sen kan, ka d'a kan maa dɔw fana dogolen u kɔfɛ ka se k'u dɛmɛ u ka baara jugu la cogo min, min bɛ tali kɛ nansaralakaw dɔw la. Nka o hukumu kelen kɔnɔ, i k'a dɔn k'a fɔ Nizeriya kɔni, u y'a yira k'a fɔ nin ko in a bɛ kɛ sababu ye désormais olu b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo min na, ka se ka bɔ degun ani gɛlɛya kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛn ma min bɛ kɛ ka ɲɛsin u ma banbaanci jɛkulu tigilamaw fɛ ale ni u dɛmɛbaa jɛkulu fɛ. O kɛra sababu ye sa, u nana ka na ni gosili wale min kɔni kɛ sababu ye, o bɛ kɛ sababu ye fɛn camanba de bɛna bɔ ko in na. Sini ma sinikɛnɛ ma, u bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo min, an bɛ don min na fɔ bi, an ye kunnafoni min sɔrɔ ka kunnafoni kɛnɛw kuncɛ sa, i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ I ka dɔn k'a fɔ Israël olu ka kunnafoni di siraw kan, kɛrɛnkɛrɛn ma u ka I24 plus, ale ye kunnafoniw lase. A y'a yira k'a fɔ maa 300 bɔɲɔgɔnko, i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni taara ka taa n'u ye labitani. O hukumu kelen kɔnɔ, a yira k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ tile kelen kɔnɔna na, n'o bɛ tali kɛ lɛrɛ 24, i ka dɔn k'a fɔ maa 4500 bɔɲɔgɔn, i ka dɔn k'a fɔ kabini kɛlɛ daminɛ fo ka n'a bila bi la, i ka dɔn k'a fɔ o de nana ka na kɔni cɛ ka taa n'o ye labitani. An bɛ don min na fɔ bi, fɛn b'a to ka se ka taa u ka kɛnɛya ko ka taa o kɔni ka o sabati cogo min na. An bɛ don min na fɔ bi, an ye kunnafoni min sɔrɔ, ni Ala sɔnna, nin bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la, an ye min sɔrɔ ka di aw ma bamanankan kunnafoni kɔnɔ, kunnafoni kunfɔlɔ la. Ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ, wula in na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kɛnɛ ɲɔgɔn wɛrɛ la bamanankan na, ka se ka o ta k'o di aw ma lajɛrɛ kɔnɔ. Nka an b'a dɔn k'a fɔ ko jamukan in kɔkɔrɔma donnen don min bɛ tali kɛ Mumuni Kulubali, ale de kɛlen don ka wuli k'i jɔ ka se ka jamukan in k'a dɛmɛ kosɛbɛ. N'a y'a wele ka nɛgɛjuru sɔrɔ, n'o ye 73 10 05 06, 73 10 05 06. N'a ye Mumuni Kulubali wele la, ni Ala sɔnna, an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. I ka dɔn k'a fɔ an minnu bɛ yen nɔ ko hami dogolen n'a bangenen b'aw la, an ni Mumuni Kulubali mana ɲɔgɔn sɔrɔ, ni Ala sɔnna, a b'o kibaruyaw ta k'o di aw ma lajɛrɛ kɔnɔ. Aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na. Aw k'an bɛn kunnafoni kɛnɛ dɔ wɛrɛ kan. Sukuran.